Dokter! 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 Naked. Yalla ni cewek cewek dokter Why sabala? dokter itu ya yalla ni cewek yalla cewek kok ya I guess you put it as well. I get to off my camera. Come fail. I get to off my camera. Rush no fit. dokter ang tagal naman. Oh, I come camera. Oh, that is. I put it as Kuya. Yes, saya cuma ganti cuma dia. Saya dah faham apa ni. Pasal ni pun. Dokter, kau tu suka siapa? Barang ni lepas. Pasal ni saya sebab ni kan. Nama pun kan. Macam dokter. Ay, ano na ala. Sebab ni bah. Saya sungguh lah benda bahaya pun. Saya. Drama ya tuh. Me fere de sisa. La premiazione ni quindi absega la fiazione. Sefure dai, allora tu sono nuova che la ma devo prendere ma ala. Ala. Ini sama dia. Nada não é. No. Aku masih flat. Bela jalan ni muam. Ini kepesawa. Anda mungkin. Dokter. Amanya tuh nih. Saya lalu waktu kita bilang ni dalam tadi kumpulan ni sego kau. Cina cina lah waktu kita bilang ni dalam cina sisa. Mama boni. Oh, binge. Ni yɛrɛ tatɔ e yɛrɛ de fɛ yen. Ngo akadi kon. A man di kɔni. Binge. E kɔni b'a dɔn k'i kɔrɔ de ne ye. Kosɛbɛ. Ni ne ye kuma o kuma fɔ e ɲɛna binge, o bɛ don e tulo nin fɛ ka bɔ i tulo dɔn fɛ. Binge i dun ka kan ne ka kuma lamɛn dɛ. Ne bɛ ɲininka o. Mun kelen de la e bɔra i ka so kɔrɔ na ka taa yɛlɛma so yɛrɛ la.
depuis e ma fɛn sɔrɔ e bi i sigiɲɔgɔn minnu kan i ni i sigiɲɔgɔn minnu ka di a y'aw ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que sisan e ye dɔɔnin sɔrɔ k'e bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 ye o de kama e bɔra i sigiɲɔgɔnw kan k'a fɔ k'i bɛ taa yɛlɛma i kelen na denkɛ kelenna ko man di i dɛ kelenna ko man di dɛ ne kɔni bɛ min fɔ i ɲɛna sabali a to denkɛ n'i m'a to n'a tun n'i kɔrɔ don min na i kelen b'a cɛ. Ngɔrɔ ne k'i bonya i ka nin kuma caman ninnu a man di ne yɛrɛ est-ce que i y'a faamuya ne kun bɛ yɔrɔ min na jama ka ca yen nɔ ye denmisɛnninw mankan yɔrɔ nɔgɔlen don sigida mɔgɔw nege bɔlen don o de kama ne bɔra yen nɔ ye ka taga yɛlɛma yan fɛ wa e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ni wari dɔɔni b'i kunna dɔrɔn fantanw filɛ nin ye u ka kuma ka ca kojugu u to kuma caman na a donna ta a bɔra ta a donna ta a bɔra ta ne dun ka denmisɛnninw t'o fɛ bilen o de kama ne taara yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ de la. Bɛnkɛ i dun ka sabali dɛ e yɛrɛ bɛ se ka taa yɛlɛma yɔrɔ dɔ na cogo di e ma fɛn fɔ ne ɲɛna e bɛ se k'o kɛ cogo di. Ngɔrɔ n'a hakili la i ye ne wele de an bɛ ka ɲɔgɔnna faamuya ne peresilen de don. Ya? Kalori. Ni ben tare. Sama. Ba. Ile mun na da. Ba ga mun sai akai ne ba. Kalfa ni korkore ni jogo ya ni tare kalfa ni fefe kadiya ni saka ke Ngame ba. amma kana bo bulun dala de Ni ba. ni bora duguba do Bamako a khabu kutubu ni ba gore tunu Nyame ba. kana bo de to ya yame Nyame. to yani anga tuko dani nungi bora dro ya nu tekele ni ya Nyame ba. ya ba Nyame ba. wala isi ya kan bebe do sama ha nde kana bore ko mai Au ba abante bo. Ansema yana baduna. Join Ere join. est-ce que ka foli kɛ de ya I ka foli juru dɔ de bɛ ne la. petit an tɔgɔ fɛ ti mɔgɔ bonya dɛ an tile non a kɛra cogo di ne nana i nana hali ma n wele kuran tɛ ka sɔrɔ an ka yɔrɔ la sisan koyi ok somɔgɔw tɔɔrɔ sɛ denbaya dun tɔɔrɔ si tɛ basi foyi t'i la kɔni basi tɛ nɔgɔ e nana mun ɲini yan bɛnkɛ fama n nali ma diya i ya ka segin de a diyara n yɛrɛ mɛ a balila n na de bɛnkɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko nin waatinin na village la ci foyi tɛ yen ko n bɛna lafiya ne ni n denkɛ fila ne ni n denkɛ de nana i denkɛ wa awɔ ne ni kamalen dɔ bɛra da la sisan o ye den dɛ nɔnɔmisɛnnin jamujan in fɔ fugulan b'a kunkolo la a bɛ tɔgɔ fɔ i denkɛ nin a ma mara dɛ denmisɛnninw don koyi denmisɛnnin don
Kalifa a mɔ diyara de. Baasi tɛ n'i ko ten Awɔ. i b'i ka so Awɔ. komi mɔtɔla don dugu kɔnɔ Awɔ. n bɛna ji dɔ bɔn n ka fɔlɔ. Bɛnkɛ o diyara. Bɛnkɛ tile fila k'i bara yan koyi. Bon, Walayi. Bɛnkɛ ka so in. Ani tile tanti. Awɔ. Baasi foyi tɛ yen. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. Tanti, depuis ne nana ɲɛnamaya in kɔnɔ, ne ma deli ka fɛn min kɛ, bi ne bɛ fɛ k'o de kɛ. Tanti, ne b'e ɲininka o, ni mɔgɔ jigi banna, i b'a kɛ cogo di? Ni mɔgɔ jigi banna i bɛ ala de deli o ye sɔn jigi ɲumanw ye. Wa ne ye n jigi k'e tanti. Ne fa man kɛnɛ, a dalen no dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ ko fura min kan ka san, o dun wari t'an bolo. N y'a faamuya ne y'i jigi minɛ wa n'ala sɔnn'a ma ne tɛna bɔ i jigi kɔrɔ abada n bɛna tila ka n ka dɔkitɛri lajɛ a bɛ taa i fa lajɛ so kɔnɔ wa a musaka kan ka bɛn fɛn o fɛn min ma n bɛ n jɔ n'a ye wa bi ta kɔfɛ n ka dayɛlɛlen don aw bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ fɛ ka dɛmɛ ɲini n ka dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye n'i sera n ma su n b'i ka dɛmɛ ɲini n'i sera n ma tile n b'a ɲɛnabɔ i y'a mɛn n bɛ k'i jigi ye diɲɛ na n bɛ k'i jigi ye la. Ne bɛna taa. Awɔ baasi tɛ i bɛ se ka taa ala ka se ni ɲuman ye Amin. ka mun fɔ. Amin. Cousin, Ah, ça va? ça va. Ok. A bɛ cogo di? A cogo la. Ma, Kan jumɛn b'i la? kan foyi tɛ yen nɔ. Yan a ka di. Awɔ, a ka di. N nana ka bɔ musokɔrɔba la de. A bɛ yen nɔ. Musokɔrɔba bɔra. Awɔ kɛ. O ma la a taara min? A taara terimuso fɛ yen, a ma segin fɔlɔ. Du kɔnɔna bɛ cogo di sa? Dépenses bɛɛ ka ɲi. Sokɔnɔna position ka ɲi nɔ. Sotigi ka so sira tɛ yen. Sojuru foyi t'anw na. O ɲɛna kosɛbɛ. Ala ka dɛmɛ kɛ hali bi. Amina. I bɛ nin d'a ma ko ne ko k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. Cousin nin bɛ. Nin tɛ foyi ye Ayisa. Ni fɛn fɛn bɛ yen n y'a f'i ye cogoya min na, i b'a fɔ n ye. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Ɲɛnamaya nin dɔrɔn de. I ye n ka kuma faamu. N y'a faamu. Ne bɛ na fɔlɔ. Ale to dɛ ne mago b'i la. I b'a dɔn caman bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ dɛmɛ u b'i dɛmɛ kun dɔ de kama n'o ye ka manamanako ta ka ɲɛsin ma nka cousin i m'o ɲɛ yira ne na i ni ce ala k'i sara. Amina. Ne bɛ na fɔlɔ. Oui, k'an mɛn o la. Ani tile tonton. Tuma seginna. Awɔ. Ni suma fitinin i n'a fɔ den dabɔlen sin na u ka dumuni ayi Hawa. Nan tonton. Hawa tɛ wa n'a y'a san an mago b'i la joona. Tonton ko ne. Ne ko Hawa ne mun suma ye ne dɔn ta ye. Tonton e ka dumuni de don. Ni fitinin nin. Ayi dɛ tonton parce que ni malo taara ka caya yan nɔ n'a bɛɛ ma dun dɔrɔn u bɛ taa tɔ. O tɛ kɛ bilen a bɛ suma ka ɲɛ de an ka dugu la dumuni an b'a dun fo k'a ko de to yen. N y'a mɛn tonton jo t'a la. I jo t'a la taa yen tɛ nin fɛ a taa n'a ye dumuni kɛ n kun. N y'a mɛn. Ne b'aw fɛn de mara yan.
Dumuni a ka suma ka ɲɛ dɛ. Dumuni ka suma ka ɲɛ den dun. Tonton yafa man jo t'a la. E yɛrɛ ka lajɛ i n'a fɔ den sa bolen sin na o ka dumuni. Docteur, ke mɔgɔ fila ka furu ba wele ne ba bɔra. Ne fana nana. I sigi. Ba ta yɔrɔ ka jan. Awɔ a bɔra. Ok, donc ala dɔnni ma miiri ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ nana a y'i fa ka furakɛli wari bɛɛ sara. Don diyara ne ye. A ko k'a b'a jɔ n'a fura sɔngɔ bɛɛ ye fo ka taa se tumana min na a fari lafiyali ma. A y'a faamuya. Donc a tɛna to yan a bɛ taa so ne yɛrɛ bɛ to ka taa traitement tɔ sigi so fo ka taa fɔ n'ala ye lafiya kɛ don min na. Ni ba nana i bɛna n wele donc n bɛ fɛɛrɛ kɛ n b'a ta mobili la n bɛ taa bila aw fɛ yen nɔ. La comme ça n yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔn n bɛ se ka taa traitement sigi cogo min na pour que a fari bɛ se ka lafiya. I y'a faamuya. Docteur ni ce. I yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye. Ala k'i sara. O tɛ furu kun bɔ. Banabaatɔ ye bɛɛ jɛ de. Bana n'a na wagati de don ala de bɛ bana de bɔ. I b'a f'i ba ye ko ne ko k'a k'aw janto a la. A kana to ka dusu kasi. A kana to a ka dimi. A kana ko b'a la min b'a dusu kasi min b'a ladimi. Parce que bana min b'a la dusukasi ni dimi de b'a to o bɛ wuli. N'a sera ka aw janto o kumakan ninnu na k'u sabati a ka ca ala fɛ an ka laɲiniw fana bɛ sabati bana tɛ taa yɔrɔ jan. I y'a faamuya. N y'a fɔ. Docteur ni ce Ala k'i sara. Ne bɛna taa so. O tɛ problème ye ala ka lafiya de. I y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten a b'aw janto a la dusukasi kana sigi na. I y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Kɛri dimi olu de ka jugu kɛri dimi ma dusukasi ni dimi dimi. I y'a faamuya. Awɔ. Ne bɛna taa so. M'a ye dutigi caman bɛ kɛɲɛ bi mɔgɔw m'a faamu. Dusukasi ni kamanagan kɛri dimi yɛrɛ ye bana y'an fɛ yan dusukasi de ka teli k'a bila mɔgɔ la. N'a fɔra e bɛ ka jɔrɔ i ka sini nasɔngɔ ko la dusukasi b'i kan ka fara o kan a ma nɔgɔn. Ala ka sababu ɲuman kɛ jɔn bɛɛ ye. denw e tɛ mɔgɔ fo wa e ɲɔgɔnna sunkuru ni an ka village la u tɛ tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba la k'u t'a fo kuma tɛ ka na mɔgɔkɔrɔba sigilen sɔrɔ i ka n'i sigi a ye k'anw fo. E m'a fɔ k'aw ka village ya u y'olu kungo de ne ka foyi de t'o la i y'a mɛn hei i t'i ka so koyi i bɛ ne fari ka so n'i ma ɲɛ i ka ko bɔ i bɛ t'i ka so i bɛ t'i ka kow kɛ yen nɔ i y'a mɛn kana fɔ k'i bɛna ne déranger dɛ est-ce que e bɛ k'a faamuya a n'a fugula jɛngɛnen y'a kunna ye. Ji min o da ka di i la dɛ yanni n'aw bomi jigin i kun. Ne ko i tɛ sabali ka kuma i dɔgɔkɛ fɛ sa a bɛnkɛ ko kɛmɛ ka ne kamana gan dɛ n'i bɔra kin na bɛɛ ko bɛnkɛ
bɛnkɛ ni kungo fɔra bɛnkɛ tɛ taa bɛnkɛ tɛ ye misiri la a tɛ ni ma jɔn si ka kungo la k'i na o fana tɛ ɲuman ye sigida la mɔgɔ ma dɛ hali n'a sɔrɔ ni wari b'i kunna cogo cogo nafolo ne ban koyi fɛn min tɛ ban o ye hadamadenya de ye ne dun b'a dɔn e baden de don n'i kumana fɛrɛ la a bɛ sɔn ka to e ta la dɛ. Ka kuma bɛnkɛ fɛ bɛnkɛ bɛ ne buruja kuma bɛɛ bɛnkɛ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ kuma bɛnkɛ fɛ ne kumakan tɛ don bɛnkɛ kulo la tuguni ne bɛ n yɛrɛ sɛgɛn bɛnkɛ tan na tuguni wa komi a ko wari de b'a kun donc a ka kɛ cogo min ka d'a yɛrɛ ye n'o de b'a arranger problème t'a la. An bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye. A b'a bolo yen. Salamu alaikum. Jɔn don kuma geribu wa lɔgɔ t'i la de. Geribu est ce que fa t'e la e ɲɛ bɛ geribu fana de la ne bolo soit e ɲɛ bɛ lɔgɔti jɛnɛ de la ne kana de. Hakɛ to n jɔ t'a la e yɛrɛ ye jɔn ye sa i fɔ n ɲɛna sa. Ne bɛnkɛ terikɛ de. I terikɛ. Awɔ. Ayiwa e yɛrɛ waritigiya ɲɛ tɛ e kunna dɛ. N'o tɛ sa ne y'a denmisɛnnin teri de. N y'a faamuya ne ye bɛnkɛ dɔgɔkɛ de ne bɔra an ka village la ka na. Village mɔgɔw dun kɔni baasi t'u la musokɔrɔba ni cɛkɔrɔbaw. Alhamdulilayi. Mais n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna man di n ye n ka to ka mɔgɔ ye yan tile tan fɛ ko ni fɛn ko ninnu an ba kuma daw la i ma yan na tile tan fɛ awɔ i y'a faamuya awɔ sinon bɛnkɛ bɔlen don i y'a mɛn n t'a la awɔ ni bɛnkɛ nana k'a terikɛ fɔ n'a kɔ awɔ n y'a mɛn ni bɛnkɛ nana n b'a fɔ a ɲɛna k'i fɔra a kɔ i y'a mɛn problème t'a la awɔ donc n bɛ taa ka na awɔ problème t'a la ok. Saya ingin nggak bosong. Pengen terus pengen itu gimana pengen bos. Cousin. Aïe, ça va. Ça va. Calme. An foyi tɛ yen. A mɛnna ne bɛ k'e wele nin fɛ kari la. N m'a mɛn o sinon n bɛ kuma e fɛ. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka o est-ce que muso bɛ e bolo wa? Ayi muso tɛ ne bolo fɔlɔ. N'a tɛ k'i ma baasi ye i bɛ se ka taa ni o ye an fɛ ka ne sigi. Ne ba hakilina min b'i la hakilina ɲuman tɛ muso man kan tɛ ka girin cɛ kan furuko ni fɛnw na cɛ de kan ka ɲɛbɔ muso fɛ ka tila k'a fɔ ye k'a b'i furu nka i mana ɲɛbɔ cɛ fɛ foyi t'a kɔnɔ ni dusukasi tɛ sabula a tɛna valeur b'i la a ka di ne ye i ka to i danbe la ni cɛ min ɲɛbɔra i fɛ don min na o b'i furu en plus ne bɛ waati min na yɛrɛ furuko tɛ ne kun na ci wɛrɛ b'i bolo wa. Ayi o dɔrɔn de tun bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna. Ne bɛ na fɔlɔ. Papa, ne yɛrɛ mago min b'e la o. Sadio e dun ɲɛ kumulen don ta a ka di kɔni. Papa a man di kosɛbɛ dɛ. Sadio n bɛ k'i lamɛn. Ne bɛna f'i ye i ka kangari da i dɔgɔkɛ in ye a k'a ɲɛ tɛmɛ ne ka kow kan a nakun de a kana tile filani kɛ a ka taa a nakun tɛ ne kama dɛ a ka ne ka ko ye a ka to ne ka ko foyi t'a ɲɛ sira la a ka ne yɛrɛ ye a ka ne to yen wa. Sadio i kana dimi i y'a mɛn kana dimi fiyewu ne dɔgɔkɛ nana de a bɛna tile fila kɛ a na don yɛrɛ a kun man di ne ye mɛ n balima de don n tɛ se k'a gɛn a ka taa mɛ ne yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ tigɛ a ka ko la. So i ka fɛɛrɛ kɛ i k'a bila ka taa village la a nɔ la yen nɔ so ne n'a tɛna ɲɛ dɛ. K'o to ne ma bɛni kana dimi na i y'a mɛn wa ne ka sira ne dimina o man di ne yɛrɛ. Sadio i kɔrɔkɛ dun. Est-ce que a tɛ so kɔnɔ a bɛ so kɔnɔ. N'a bɛ so kɔnɔ o diyara n ye kosɛbɛ. Sadio taa t'i ka ci la i y'a mɛn. Awɔ n bɛna taa n terimuso fɛ yen ka na i y'a mɛn. Awɔ kana dimi na i y'a mɛn. N y'a mɛn tɛ. Ne ka sira. N bɛna papa. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina. Ne lafiya ya.
lafiya ma ya ko? Lafiya kala. Wala tani. Ami. Jɔn ye ne furakɛ? N bɛ fɛ k'a tigi dɔn. Ka taa ni ne dɔgɔtɔrɔso la. Ka furaw san. Ka ne furakɛ. Ne kɔni ma dɔn wari tɛ e bolo. Kuma tɛ ne ma. Jɔn de y'a kɛ? Ami. Ne bɛ ka kuma e de fɛ. Kɔrɛ. Min kale ye. Ne t'a dɔn. Ne yɛrɛ kun bɛ Ami sugu bɛɛ la. Furasɔngɔ ko la. Mais docteur y'a fɔ n ɲɛna ko dɔ de nana wari in sara. Ne t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ de kɔ kɛ. Ba. Ne kun taara tɔnɔ bɛnkɛ kɔrɔkɛ fɛ yen nɔ. O muso fana ye wari di. Ko docteur ye e furakɛ. Adamu, e y'o kɛ mun na? I y'o mun kɛ? O ma diya ne ye dɛ. Ka d'a kan, hɔrɔn i ka to i ka hɔrɔnya la. O y'i yɛrɛ ka ko kɛtaw ye. N'i bɔra n'i yɛrɛ, o b'i dɔgɔya kosɛbɛ. Kuma foyi tɛ yen. Bɛnkɛ bɛna kuma min fana ma an ka du kɔnɔ yan. A ye kuma sugu bɛɛ fɔ n ma. A denmuso fana nana kuma sugu bɛɛ fɔ n ma yan. Donc de fait, mɔgɔ si ka taa wari deli fɛ tuguni. Ni bana in n'a bɛ mun kɛra an n'o kɛ ne la. A y'an ka kuma mɛn. Aram, ne ye mun fɔ e ɲɛna? Ko mɔgɔ ka sutura o y'i yɛrɛ ye. An ka fantanya an k'a dan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'i kana taa wari deli mɔgɔ si la. I bɛ taa an yala. I ye nin mun kɛ a ma diya n ye hali fitinin. Kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. I tulo bɛ n na? Mama n y'a mɛn. N t'a kɛ tuguni. Ami, ne tɛ jigin nin na. Ne bɛ jigin e de la. Ne ye Adamu ta la. E de y'a to n'a ta la. O tuma ne bɛ fɛn fɔ a ye. A kana se ɲɔgɔn ma tuguni. Ka taa n di mɔgɔ ma u ka n buruja. N tɛ fɛ a ka segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. A ye n ka kuma mɛn. Kɔkɛ, min ka di i ye ne ma fɛn fɔ Aramu ye wa ne ma Aramu bila ka taa. Ni nin kuma in tɛ ne t'a dɔn yɛrɛ ko Aramu taara. Ne kɔkɛ, ne b'a ɲini fɛ e de bɛ kɛ yafabaga ye. I bɛ yafa ne ma. E bɛ état o état la yan ne Ami nɔrɔ parce que ne de ye dusukasi i la. M'a deli fɛ yɛrɛ de i ka yafa n ma furuɲɔgɔnya la. N tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni. Ami, ne ka kuma mɛn. Ne yafalen don. Ala yɛrɛ yafalen don. Mais n bɛ mun fɔ a ɲɛna a kana segin nin kan tuguni. O bɛ diya n ye. A y'a mɛn? N y'a mɛn kɔkɛ. N y'i ka kuma faamu. A tɛna sen fila bilen. Bɛnkɛ. Anti. Nɔgɔ. I bɛna de yala. Walayi a ka dugu in ka bon kojugu bɛnkɛ. Tiɲɛna. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Tabarikala. Wari ma sɛgɛn dɛ. Bɛnkɛ. Dugu ka bon. Nin tɛ nin ye farikolo jagabɔ de. Awɔ. An denkɛ dun. A bɛ n bɔra k'a to da la. Awɔ. Bɛnkɛ. Naamu. N bɛ fɛ ka n dantigɛ ye. Ne nana Sadio sigilen sɔrɔ o don. Sadio ma ne fo. Wa Sadio nana ne yɛrɛ sigilen sɔrɔ Sadio ma sɔn ka ne fo. N y'a fɔ a ɲɛna n ko mun na a tɛ n fo Sadio ye. Diɲɛ kuma foyi tɛ Sadio ma kuma min fɔ ne ye. Bɛnkɛ i b'a dɔn o kɛcogo man ɲi dɛ. Nɔgɔ o bɛ se ɲininkali ma i den de don. Mais Sadio ye denmisɛnnin de ye. An ka bila denmisɛnninya minɛn kɔnɔ.
nɔgɔ an yɛrɛ denkɛnin a na wagatinin yɛrɛ ne n'a ɲɔgɔn sɔrɔ da la ne y'a f'i ɲɛna k'a ma mara e yɛrɛ m'a fɔ ne ɲɛna ko denmisɛnya de don o bi cogo min na Sadio ye denmisɛnnin fitinin de ye Sadio ti foyi de dɔn a ti foyi kalama an ka bila denmisɛnya minɛ kɔnɔ i y'a faamu nɔgɔ bɛ min f'i ɲɛna ni nakun kɛra tile 2 kɛ i jilaja i k'i ka tile 2 kɛ hɛrɛ ani baden la i ka taa i ka Sadio filɛ i ka tɛmɛ Sadio la est ce que i y'a faamu tonton. Oui. E tɛmɛna ne la parce que i ka téléphone bɔra ka bin dɛ. Ne ka téléphone. A tiɲɛ yɛrɛ la. E tɔgɔ? Tɔgɔ Seydou. Seydou. E bɛ bɔ min? An ka du filɛ nin ye kɔfɛ kari la yen fɛ a yɔrɔ man jan yana kosɛbɛ yɛrɛ. Han? E ɲɔgɔnna ka téléphone binnen ka tila k'a ta k'a d'a tigi ma. A tiɲɛna e ni fɛn dɔ. Ayi tonton ne m'a dabɔ kama. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko yiriguru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye wa a b'o cogo kelen na n'i ye warifɛn tɔmɔ a mana minɛ i bolo cogo o cogo o t'a kɛ ne ta ye a ka kan ne y'a tigi ye ne k'a d'a ma ne y'a dabɔ o dɔrɔn de kama. A tiɲɛna i ni ce i ni baraji ala k'i sara han tiɲɛ yɛrɛ la ja denmisɛnnin ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ halisa. Alpha. Apa? A kɛra di? Ba ne tɛ ka se ka sunɔgɔ sisan dɛ. Ka sunɔgɔ mun b'i la? Ne bɛ da debe nka muso min da ma dilan kan. O bɛ se ka kɛ cogo di? O tɛ se ka kɛ. E ka taa dɛmɛ kan muso kana taa matala kan. Ne bi bɔra la i tɛ taa dɛmɛ kan bilen i bɛ taa matala kan. Ba y'a mɛn. Ka ni fari faga. Ha? Wuli ka t'i ka télé lajɛ wuli han. Wala i tɛ da duguma bilen i bɛ da matala de kan i y'a mɛn. Ba. Ka ni fari faga. Ha? Wuli ka t'i ka télé lajɛ wuli han. Wala i tɛ da duguma bilen i bɛ da matala de kan i y'a mɛn. O bɛ se ka kɛ cogo di? Wuli ka taa télé filɛ. I tɛ da duguma bilen nin y'a bannen de. Bɛnkɛ tɛ nin ma mara. Wa ne nalen b'u kama de n fɔra an ka dugu la ka na bɛnkɛdenw kama. Bɛ bɛɛ bila pilasi la u kɛnɛkɛnɛ hali baarakɛla. Han n'a fɔra ka n'i sigi duguba kɔnɔ dɔrɔn ka denmisɛnninw tiɲɛ u tɛ tiɲɛ ne ɲɛna yan. Ne Adama walahi n bɛ denmisɛnninw bila u pilasi la. Cousin kɔni o bɛ na ne sɔrɔ yan bi.